Bi sɔgɔmada in na, an bɛna an da don min na, o ye furuko kuma ye. Fala ye san 1993 san min ye, Umu Sangare ale ye dɔnkili dɔ da ko bi furu. Bi furu kɔnɔna na, Umu Sangare ko kabini furu kɛra jagokun ye, ko furu danbe bɛɛ banna. Ko kabini furu kɛra manankun ye, furu danbe bɛɛ banna. Bi Mali kɔnɔna na, kuma tɛ nin sunkalo min surunyalen filɛ nin ye, furusiriw bɛ sen na. An bɛ k'an denw di, an bɛ k'an balimaw di, an teri dɔw bɛ ka muso filanan ta fala ye. Nka a bana ta, sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw ye mun lakɔlɔsi anw ka jamana kɔnɔ yan? Ko furu bɛ siri cogo min, a bɛ sa o cogoya kelen fana na. Kiimɛliw senfɛ, ko kɛmɛ kɛmɛ sara la sa, furu minnu bɛ siri, 75, o de furu fana bɛ sa kiiri tigilamaw olu fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, furusaw u kun ye mun ye? Fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ min ye gosili ka taa se musakako ma. Furukɛlaw yɛrɛ bɛ girin ka ɲɔgɔn ta cogo min na bɔlɔnkun kɔnɔ, ka tila ka ɲɔgɔn bila o cogoya kelen na. Somɔgɔw sen tɛ don furuko la. Min ye musakakow ye, a la belebele ye min ye, fala ye, lamɛnbaaw ka hakɛ to, n'o o ye dilanko ye, ko maa caman t'o fɔ, ko cɛlakaw kɔni jalakilen don o la kosɛbɛ. N'i dun y'an ka jamana ta, fala ye, furu ale jɔyɔrɔba bɛ a la. Furu ale ti kɛ kunfɛ. Furu ale bɛ sigi cogoya minnu na, a bɛ na cogoya minnu na, nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka kow la. Nka bi, lamɔ tɛ yen, dutigi dɔnnen tɛ, denba dɔnnen tɛ, min ye kɔrɔ dɔnnen tɛ, dɔgɔ dɔnnen tɛ. Min mana dɔɔnin sɔrɔ, fala ye, o b'i ɲɛsin dɔ ma ka na n'o ye. O ɲɛna sa wa, o ma ɲɛ sa wa, jogo ɲuman b'o la wa, jogo ɲuman t'o la sa o, o tɛna na se ka dɔn. Cɛ yɛrɛ ale bɛ cogo di? A bɛ cogo, a lamɔna cogo di? A ka ladamu ye mun ye? Mun ni mun b'a bolo? Foyi ti jateminɛ, fala ye, f'a jufa kɔnɔna. Don o don, cɛnin bɛ n'i jɔ an ka da la ani dibisogo bɛ na, wari bɛ di fa ma, wari bɛ di ba ma, bɛɛ lajɛlen b'i niyɔrɔ sɔrɔ a la. Fala ye, o dayimu kayimu min bɛ kɛ sa fo ka taa ɲɔgɔn ta k'a fɔ k'an bɛ furu ɲɔgɔn ma, o bɛ taa wolo mun na? Ni furu sirila sen kan sa, fala ye, muso bɛ na n'a ye k'a fɔ ko cɛ bolo t'a kɔ sɔrɔ koyi. Ja dibisogoba in a sɔrɔ man di, fala ye. O degun n'o furugufurugu ka taa fara mangoya tɔw kan, min ye sɔrɔko ye, sɛgɛn ni tɛgɛlankolonya, muso yɛrɛ bɛ funu ka funu ka dimi ten k'i sigi cayi k'a fɔ cɛ ɲɛna: ne ma don a la nin kama, fala ye, hali ne ka pari wari n tɛ se k'o sɔrɔ, nasɔngɔ yɛrɛ kɔni kɛrɛbɛ tɛ. Bi bi in na, denmisɛnninw bɛ mun dun, o tɛ ka sɔrɔ. K'a sɔrɔ furu ye siniɲɛsigi de ye, furu ye badabada de ye, furu ye a ka di a man di de ye, fala ye. Sabula o bɛ fɔ furukɛlaw ye meri la cogo min, o bɛ f'u ye diinɛtigiw fana fɛ yen ten. Nka bi, mun ye nin bɛɛ gɛlɛya, fala ye? Nata. An ye ɲɔgɔn ye, an ye ɲɔgɔn kanu, an y'a sinsin mun fɔlɔ kan? Fɛn b'i kun wa? N ka maakɔrɔ dɔ ko ma bi ko anw tile ma diya dɛ, fala ye, ko sabula ko ni npogotigi k'i ma bi k'a b'i fɛ, k'o kɔrɔ de k'i ka wari d'a ma. Ni fɛn t'i kun, e sen tɛ furu la, e sen tɛ kanu na, e kumakan tɛ lamɛn. Kuma tɛ bi an bɛ diɲɛ fan min na, fala ye, min ye an ka maraw kɛcogo ye, mansaw tun bɛ denw lamɔ cogo min, u tun bɛ denw sigi cogo min na, u tun bɛ sigida baaraw f'u ɲɛna cogo min na, ka kabila ɲɛf'u ye, ka du ɲɛf'u ye, ka sigi ɲɛf'u ye, ka furu ɲɛf'u ye, ka min ye balimaya ni sinjiya ani kalimaya ni nimɔgɔninya, k'olu ɲɛf'u ye, ani sinankunya, ko bi k'o tɛ yen koyi. Furu mana tɛmɛ i ni dugu min ni ɲɔgɔn cɛ, fala ye, o y'aw kɛlen ɲɔgɔn ka maa de ye. Furu mana tigɛ i ni kabila min ni ɲɔgɔn cɛ, o y'aw donnen ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye. Furu mana tɛmɛ i ni du min ni ɲɔgɔn cɛ, a mana tɛmɛ i ni siya min ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔrɔ aw kɛra kelen ye. Nka bi, o de bɛ ka na ni degun ye, o de bɛ ka na ni gɛlɛya ye. N'i y'a ye k'a fɔ furu ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ, fala ye, an bɛ ɲɔgɔn ta, an tɛ ɲininkali kɛ, an tɛ ɲɔgɔn cogoya lajɛ, an tɛ ɲɔgɔn kɛ hali, fala ye, ala ma taa k'a dɔn k'a fɔ karisa nin ka d'a ye, nin man d'a ye, an t'o si jate minɛ. Don o don, a bolo falen bɛ na, o de jateminɛlen don. Cɛlakaw, musolakaw, denbaw, denfaw, maɲamagaw, furudonnaw, furusiratamanaw, moriw, ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ nin na, fala ye. Nka miɲɛtɔ ka kuma tɛ minɛ sagaboso yɔrɔ la dɛ. Bi a kɔlɔlɔ kɛra mun ye an ka duw kɔnɔ? O ye k'a fɔ an ka du, an bɛ nin kana dundanya. Sabula du min bɛ yen bi, n'o ye du yɛrɛ yɛrɛ ye, senkan kɔni bɛ sow kɔnɔ, nka k'a fɔ ko maaw don wa, ko ɲininkali kan ka kɛ. Jateminɛlikɛla ko n'i dun y'an ka sariya ta k'a lajɛ, fala ye, k'a fɔra ko furu nafolo ye waa 3000 de ye dɛ, wa k'a kan ka di muso ma. Nka anw fɛ yan, furu kɛra miliyɔn ye fala ye, furu kɛra fɛn caman ye, furu kɛra so ye, furu kɛra mɔbili ye, furu kɛra nata kan. O bɛ taa laban mun na fala ye? E dalen, e n'i ka TikTok, ne fana ni n ka WhatsApp, an b'a dasi fo ka taa dugu jɛ, an si tɛ kuma si fɛ ko yalama k'an bɛ furu la wa. Maaw kan k'u hakili jagabɔ k'an ka siniɲɛsigi baaraw daminɛ fala ye. Du o jɔyɔrɔ, o ka segin a du jɔyɔrɔ la, dutigiw ka kɛ dutigiw ye, denbaw k'u jɔ denba jɔyɔrɔ la fala ye. Bamananw ko ko ni m'i den ɲɛji bɔ, n'a kɔrɔbayara a b'i ɲɛji bɔ, sabula ni maa min y'i den kɛ bama kumanda ye, a bɛ sɔrɔ minɛ maa fɔlɔ min na, o ye e yɛrɛ ye. Mun ye an sɛgɛn bi? Sariya minnu b'an fɛ yan fala, anw kelen de ye jamana ye furu bɛ siri ko saba kɛ jamana min kɔnɔ koyi. I t'a fɔ ko mun bɔ ɛɛ n'i bɛna furusiri kɛ bi, n'i bɛ taa furu siri mairie la, aa, aw bɛ mun kɛ? A t'a fɔ ko silamɛ furusiri wa? A t'a fɔ ko worotila wa? O ye joli ye? Nka n'a bɛna sa, mun bɛ kɛ? A bɛ taa kiiri tigilamaaw de fɛ yen ko ka taa furu sa. Dugutigi minnu y'u da don furu sira tagama na, olu tɛ ɲininka, pan bɛ kɛ olu bɛɛ kunna. Minnu y'a silamɛ furusiri, pan bɛ kɛ olu bɛɛ kunna. An bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri tigilamaaw fɛ yen. Kiiri tigilamaaw fana ko bi fala ye ko mun lakɔlɔsira n'o bɛ se k'a fɔ ko y'an ka furusaw ye? O ye furu yɛrɛ dɔn tɛ de, furu de ma dɔn, mun de don a ma dɔn. Denmisɛnw ka lamɔ, o de tɛ yen, bangebaaw jan tɛ kow la kosɛbɛ fala ye. O de la bi, gosiliw bɛ furu la, nɛniw bɛ furu la, min ye kolankolon suguya bɛɛ lajɛlen bɛ a la. Cɛ ni muso tɛ se ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kan, hali waatinin kɛ ɲɔgɔn fɛ, o tɛ a la. N'i ye jateminɛlikɛlaw lamɛn fala ye, san 2022 san na, furu 800,130, o de kɔni sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna na, fɔra ko ka o furusa baara de sigi sen kan fala ye. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Kulukorokaw fɛ yen, min ye furu sata kun kɛra salinasini ko fala ye, 76 ye, 42 o furusa sɔn kɛra o ma koyi, naani u y'o fili kɛrɛfɛ, min ye kelen bɛ yen, tribunal ko k'o ka bɔ ale dɔn ta ma, k'ale yɛrɛ tɛ se ka fɛn fɔ o la. Kayi ani Kulukoro, ko olu man jan ɲɔgɔn na fala ye. Furusako in bi ma, a bɛ Kayi fana kɔnɔna na koyi. Min ye Kayiba Jabate ye, ko bi ko maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kamana gannen. Nka fala ye, Kayi kelen tɛ, Mali dugu tɛ yen bi min ye furusako kuma tɛ yen. Jateminɛw de bɛ ka kɛ bi ko mun nana ni nin bɛɛ ye. Furu mana siri nata kan, ni muso nata ma fa, a tɛ se k'i sigi, a tɛ se k'i muɲu, a bɛ fɛn o fɛn ye, o ye n ka bɔ nin furu in na, n ka n yɛrɛ sɔrɔ. Laadaw ye mun fɔ? Min ye furu tilamanaw ye mun fɔ? Sɛkumar Savane, n'ale ye Kayikaw ka maafafalenba ye, a ko bi denmisɛnninw kɔni fala ye, k'u bilama, k'u kɔrɔtɔlen don kojugu, u ti waatinin di somaw ma u ka kow lajɛ. Fɔlɔ, furu tun bɛ kɛ, cɛ ni muso tɛ ɲɔgɔn dɔn, den caman bɛ sɔrɔ a la, sabula kabilaw olu de b'a ɲɛnabɔ, min ye limanaw olu de b'a ɲɛnabɔ, somaw de b'u da don a la, k'o den barikamaw olu de bɛ yen bi. Min ye furu sɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na, furu siri yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na, furu minɛnw bɛ na cogo min na, furu bɛ kɛ kuma min na, furu ko kuma bɛ kɛ cogo min na, furu yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na fala ye, ko fɔlɔ an fɛ yan, ni furusako kuma kun fɔra yiriju min kɔrɔ, k'a bɛ sa. Bi k'anw ka furu, n'an y'a sa yiri min kɔrɔ, k'o bɛ falen ka ɲɛ de, sabula an b'an siri furu sariyaw kan, o an ma foyi ɲini k'a faamu fala ye. O la sa, ko min y'an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ, an ka segin an kɔ, an ka kalansen sigi an ka denmisɛnninw kunna. Wa n'i ye ko in jateminɛ fala ye, min ye san 2000 Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan, sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna na fala ye, an yɛrɛ fɛ yan commune 6 la, kɔɲɔ min sirila, furu min sara, o ka ca ni kɔɲɔ min sirila ye fala ye. A lamɛn, 830,130, o furusa papiye, o de tun bɛ sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna na fala ye. Furu min sirila o san kelen kɔnɔna na, o ye 600,950 ye. Ko an ka wuli k'an jɔ, an k'an cɛ siri, an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la, yaasa an ka furu bɛ se ka siri sen kelen kan cogo min na, denmisɛnw u k'a dɔn k'a fɔ furu ye min ye yanni u ka taa don furu la. O y'an ka bi sɔgɔmada in na kado ye ka di minisiri jumɛn don tuguni, muso ni du ni denmisɛnnin, a sɛgɛnna an bolo sa dɛ. Ayiwa, bamanan ko nin fana ye ni i jansa jɛnɛba kɛ ba jɛnɛba, ko nin fana y'i jansa ye sɔgɔmada in na, k'an k'a ko jateminɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka hakili kɛ ka baara kɛ, an ka denmisɛnninw lamɔ ka ɲɛ, yaasa sini bɛ se ka to an ye cogo min na.